MINUSMA tagali in kɔni tun ye kunu ye bi an bɛ se k'a fɔ ko MINUSMA sɔrɔdasi si tɛ yen Kidali yen nɔ bon situation minnu bɛ Kidali bi an bɛ se k'a fɔ ko maaw kɔni ni tiɲɛnen don kosɛbɛ sabula MINUSMA ale de tun bɛ na ni fɛn caman ye Kidali yen nɔ o hukumu kɔnɔna na fɛn caman bɛ yen min da tun ka nɔgɔn wa baara fɛnɛ tun bɛ yen nka bi an bɛ se k'a fɔ ko maa minnu tun bɛ ka baara kɛ MINUSMA la u bɛ bi baara t'u bolo wa fɛnɛ Kidali kɔnɔna na ye maa caman tɛ yen sabula bɛɛ bolila a dɔw taara Alizeri wa dɔw fɛnɛ nana Gawo fan fɛ mɔgɔw sirannen don fɛnɛ k'a fɔ ko Mali sɔrɔdasi minnu bɛ ANFIS ye kilo 100 ye Kidali donc olu fɛnɛ bɛ yen nɔ u ka position bɛ yen donc population jatigɛlen don kosɛbɛ sabula u bɛ siran fɛn min ye u k'a fɔ ko Mali sɔrɔdasiw ka don Kidali yen nɔ ni fanga ye donc n'u donna ni fanga ye bɛɛ b'a dɔn kasara min bɛ se k'a lase maaw ma donc o situation de filɛ nin ye. Aw ye kunnafoni jumɛnw sɔrɔ tigitigi min b'a jira k'a fɔ kun jumɛn ye Mali finitigiw n'o ye faamaw ye bali ka don Kidali kunun walima ka kɔn yanni MINUSMA ka u ka minɛnw cɛ ka Kidali mara bila. Min y'o kɛ sabula Mali gouvernement tun y'a fɔ MINUSMA ye k'a ka délai a ka kan ka bɔ don min na Kidali o dun tɛ kunu ye nka MINUSMA fɛnɛ ye jateminɛ kɛ u y'a ye k'a fɔ ko n'u mɛnna Kidali yen nɔ kasara bɛ se ka lase olu yɛrɛ ma a tun n'a fɔ k'a kɛra wajibi de olu ma u ka bɔ Kidali sabula n'u ma bɔ Kidali yen nɔ olu yɛrɛ bɛ sɔn ka kasara lasɔrɔ olu yɛrɛ ye donc o de sabula u bɔra Kidali nɔ sabula fɛɛrɛ tun ma d'u ma yamaruya ma d'u ma u ka pankuru ninnu pan ka n'u ka mɔgɔw cɛ Kidali nɔ a kɛra u ma wajibi de u ka bɔ Kidali donc don min fɔra o tun tɛ kunu ye nka u ye départ anticipation de kɛ sabula ka se k'u yɛrɛ kisi n'an ye jateminɛ kɛ an b'a ye k'a fɔ ko CSP mun ye SEMA ka jɛkulu ye ani Mali sɔrɔdasiw donc ni MINUSMA ma bɔ Kidali joona n'a ma ka tagali n'a ma a teliya ale yɛrɛ bɛ sɔn k'i yɛrɛ sɔrɔ ko sugu dɔ la min man kan ka kɛ a yɛrɛ ta ye.